Amun meka bimal laje malikono ani maliko kan ambe fol lase o belajele mani bimalika dokibaru lase watiye aywa biye tarata ye janvier kalo avec le bisabani gele samba fla ani mugane saba bimalika dokibaru bina lase awma bakari kulubali fe awya bismillah bimalika dokibaru keneka amala dunia ka fo aywa kunun tane janvier kalo kile bisaba bafla ani mugane saba mime talike alama hinana muru keta la no ye mali jamana kundigi foloy ale ka demaya maw ikadon shugal ko kala maiga no ye premier ministre ale o bisimla otu nana kadaka jonyo do ko ndira muru keta omo akera aywa republique fédérale d'Éthiopie o maw fe kanyesi muru keta ma awo jonyo tableau do ni alaje iba ye ka fo aywa munu josebu ana farafina ka nyeta la kusube o jamana tigi koro chaman to be aka abitase mata ani wolo vlamo o mata no wolo vlala muru keta ale to be Allah kata se Ahmed Sékou Touré mo ani Julius nyere fo kata se onyana chamama aywa unana ni njonyo miye ka jira premier ministre la no shugal ko kala maigai akunte dore muru keta ale joro miye ngolo fa mali be yoro mene ko bi o kola kabi ajutige wala muru keta akani njonyo soro o kana jira premier ministre la premier ministre ya ira ka fo ko nde balano koye kadaka ko muru keta e wulika jominge frafina ye hakaja mali ko dolende mashila opma mi metalike premier ministre la ali ndandigelu ke ako ka fo ni nako bi ibe nako fe suwa ma chaya ikado ko beni joro do jamana kola namburai amala dunia ka fo almonga ministre bimbe ni anyesne do ka lakana koma ani almonga gouvernement wiye ajira ka fo ko do na tawla uruka keleke chemnu manfe malikono ya kubenu samaka boya neno o almonga ministre bimbe ni anyesne do lakana koma ma warete atwaye ko Boris Pistorius ale almonga ministre kuraye mi nyesne do ka lakana koma ayre ajira ka fo do na tawla soni ale bina tamake malikono ya o nana ya anati nyeda almonga keleke de munumbe anfe jamana kono ya kabiti nyeda oruka wa ikado tama seve aywa mi metalike uka keleche munu nube barake jamana koka nu tagale flene post dam ko ananye folike yeno namborai ambe awla dunia ka fo kabako no ma banga ke ate banga fo ningoni yedda kabana ko baye misimisi ko ani nyeji aywa mi metalike ne bushekela na to ko Zumana Traoré ale fleka muso kono farani muruye kadaka ko ayiba ko ate sokono kurafa asiso konnana o abine nga sandomo do bobbi mali konnana ni wala jugu no meka ta ka sega musura ka usegere ikado mi chaka jugu kusbe ola kuna ya hakli chaba nunga akollo mem musura ka kan bi ko kono wonde nyangu ni wala mi ni akira bangoni flabugula bamako konnana tiera la kwa abebele jele nenda ne kan bi bamako na lamini ni busheka wale minge ewa irala kafo siso konnani yele kakan nga busheka de kwa musoma ko akayele fa asiso kono kadon ina fo adelna ko o musokele ki bawmo busheka nye murta ni ka furu muso ka kono fara fo ka nuguto duguma o ikado kafo akira chalaso ere konnana bangoni flabugula awa furkende ma wore atoko ko Zumana Traoré asibe samwani konondona bushedo akabara de oye wa sigiro benendo bangoni flabuguma ani afurmuso fla o mi ere kono farala ka nuguto oye awa jaraye obe samwana oye muso flanae ikado ko nitene wale shin foloye mi meta ka nyesi muso la kauma ola ko lamo fonombe akola no ye furu chewka lamo chogo ye bekangi joy jorola wala sa gwa konna bi se ganya chomina kadaka kame domine ko bi ni wale ore nyonya le do anga jamana kono krena na bamago ani alamini ame do ke bama toye ala ka lahara so sumaye na mborai
amala donna k'a fɔ hali bi walijugu nasaratigɛ la an ka jamana kɔnɔna na ka marifa jɔ i la ni k'a ci la k'i bolofɛ ta ka taa n'a ye o wale dɔ kɛra Moribabugu Nkabakɔrɔ Dura i k'a dɔn Mamadu B Keyita ale fara ni marifakisɛ 4 ye ni k'a ka moto bɔsi ka taa n'a ye nin kɛra civil su janvier kalo tile 28 tɛmɛnen san 2023 Mamadu B Keyita a si bɛ san 30 ani san 3 la a furulen don den 2 bɛɛ a bolo ale de fara maa minnu bɛ marifa jɔ la ni k'i bolo fɛ bɔsi k'a fa ni ka taa n'a ka moto ye a ko nɛgɛ ɲɛ 20 sanga 15 n'o ye 20h15 ye Mamadu B Keyita ale de ye magazine ye a bɛ cakɛda dɔ la min ka baara ɲɛsinnen don boisson dilan ma n'o ye NBB a bɔlen filɛ usine kɔnɔna na k'a bɛ taa restaurant na o i k'a dɔn maa minnu y'a ka moto bɔsi a la filɛ ka marifa jɔ a la i k'a dɔn k'a fɔ n'a ma moto di u b'a ni kɛnɛ karaba o kɔni ye marifa cɛ a la fɔ kisɛ 4 k'a dalen to joli la waati kunkurunin a baarakɛɲɔgɔn tɔw olu nana sɔrɔ a bɛ kolonkolon la joli la i k'a dɔn k'a fɔ ka sababu kɛ walijugu kɛbaaw ye o waati min na u kɔni ye ayiwa wele bila mɔgɔ ma walasa dɛmɛ bɛ se ka don a ma cogo min na usine baarakɛlaw olu ni Nkabakɔrɔ o gendarmew i k'a dɔn k'a fɔ olu y'a ye k'a fɔ maa kofɔlen a ye diɲɛ to u taara a fure bila sumaraso la o ye n'a fɔ premier adjoint mɛ communal la Nkabakɔrɔ n'o yɛrɛ bamatɔ in yɛrɛ awa i k'a dɔn kɔrɔkɛ don ale kɔni ye a yira k'a fɔ sigidadenw ma cɛsiri la cogo bɛɛ lajɛlen la ka se ka walijugu kɛbaaw u bɛ se ka kɛlɛ cogo min na ko ni a jateminɛ a tɛ tɛmɛ jowa kun kelen bɔɲɔgɔnko kan nin wale ɲɔgɔnna dɔ kɛra ayiwa sigida in na u ye polisi stagiaire dɔ ni a tɔgɔ ye ko Ahmed Nyanga Tambasi o fana ye o bunyaoni la ni marifakisɛ ye nin yɔrɔ kelen in na o Mamadu B Keyita a ka suturaliw kɛra kari tɛmɛnen janvier kalo tile 29 2023 a kɛra u yɛrɛ ka denbaya la Tetibugu an bɛ dugawu kɛ Ala ka a dayɔrɔ suma ayiwa an badenw aw minnu bɛ ka Bi Mali filɛ Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan nin bɛ dan sigi Bi Mali ka dɔn kibaruw la min lasera aw ma Bakari Kulubali fɛ an tɛ segin an tɛ ɲinɛ n'aw ye ja ninnu sɔrɔ aw ka kɛ u fɛ ni k'u yɛrɛ kɛ wa mago bɛ aw ka ladilikanw na sanga n'a ka waati aw ni ce aw ka ɲɛmada la aw k'an bɛn waati wɛrɛ